ne bɛ fɛ ka ne faamu parce que quand on va dans du kɔnɔ ne tunnen don ka mun de bɛ Namori ma sigi fɛn de n ka bonya de b'a yɔrɔ n ba de don n'o de fɔ ne ma deli ka ne tile kelen ma bon bura ne fana ma dɔgɔyama ko k'e la tile kelen ne ba de don dɛ donc ne ka n ka tiɲɛ de fɔ tiɲɛ ala ko tiɲɛ tɛ baden fɛn ye i y'a faamu tiɲɛ ka fɔ k'i somɔgɔw ko ni cɛ b'a kun hali ni cɛ ni yɛrɛ kun i b'a fɔ tiɲɛ ça c'est obligatoire ne taara o to an nkalon kama dɛ bon n ma sigilen fɛn de n ma sigilen fɛn de a ye Mariam a ye 70 minɛ Mariam na a ye 70 minɛ Mariam na surɔ Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Vous présente. ni wori ko ne wul barama ma daba mere no de como ay wal bioro ne maram na suro ka amada ma de ka sila ka maram bugo gasu la jole do na mo ya ka tika na maram fe ni yoro mina sisa ka tla ka maram bugo o chola ka tla ka menacer ko ni maram e chi fo ne nyana ay mbram to so ne be mun di mbram so ma te so e na tene o ke ay te so ay ne be mun di ma ay te so na ko Mariam kana tu som dana Mariam aya ko ay do Mariam akira to godi ma fille c'est ça Mariam akira to godi nere video don filme tu veux ala ye ba hein video neni tashiro agena sa Alito sa ma fille ito sabali Bramso ay jota ngasigi nata ay Bramso ne joy na mo jowa ay ne la carne Niafo, niafo, ini kan kena apa nak kan kena buat lagi niafo, nifa, ikan kena betul, ibarat nifa tu nak kan, ibu dokter, ibu ni kan Tima agli benar. Allahu Akbar. man te ite boy man te Tima. Masuk ni nak kita dan dia. iya ada ko Na akai. ana de kitiri en cheyma Asite. Gausu. Bramso. Chere la ne ko be ki ja bidu ne ebe kele. Ne ko maka bidu ko me ja to. E ka juguni bidu le maka bidu chera dinama. Ne tsaga ila mara. Ne tsigila mara. Fele ga ki ga mineta ga bo. Ne fembe ke. ay ne man Ne fembe ke no Gausu. Ne te mo mara galunga ne. La. Ne te mo mara galunga. video friend meleke ne ya Afle ala ne kitira la. ku kunte sisa Ne nga femme na katadi ne wa warum don nga kola ne warum dini ne ma ba kalama o me na frake ba ni koko e me femme ki bla kata koka ki bla kata ro femme kadi ne femme fo ma ki de ma ne sran fo se foni vraiment ne sigila mara la no Mariam no frake ayi uli ayi no nte to galunga iga minate kata nte to galunga na muri kalo kesa no Mariam ayi sigiza kuma kesa ayi Gausu iga hora bi bulu no Tima ima kunta Gausu ay Gausu ama beningane ayi no na muri jonga ayi te ko ayi na muri jonga no na muri ama beninga ayi ima ke kangele ngili
ye kumakan min f'i ɲɛna kɛ i kun kan k'o accepter de k'a to yen. ayiwa kankelen tiga tun bɛ nkalon. ça fait na ne ba lamaloya jama la tan. mɛ mun na a ma kɛ yan. kana réunion Madame mana fɛn o fɛn fɔ a juru barisabula sɔrɔ ne ye layidu de d'a ma a ko n ma ko n ka kuma ka di fɔlɔ k'a fɔ ko n tɛna nin kuma in la ka nin gosi yɛrɛ n ye layidu d'a ma. cɛ ma bange yan. la cɛ ma bange yan n'a sɔrɔ ka se ka bange ale ma ka ne ba lamaloya. kana ne ba lakari nin cogo in na tan et puis e ka tila ka ne ba labɔ so kɔnɔ kɔ tuguni. ne ye layidu ne la gɛn a ma labɔ dɛ. Namori a ye sabali a ka lamɛn ne ye layidu in bɔrɔtɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka d'a kan n ye miiri ma da yɔrɔ sɔrɔ kuma in na o de kama n y'a fɔ mɛ ne ma fɔ ni gɛnni ye dɛ Mariam ne ma fɔ n'a gɛnni ye. non ne tɛ se ka ne tɛ nkalon fɛ. ne tɛ nkalon fɛ i bɔra n jigi kɔrɔ. ayi ne tɛ nkalon fɛ. i m'i kumakan di yan nɔ nin kɔfɛ ne bɛ se ka da i la ko wɛrɛ jumɛn na tuguni. Madame ni ne kuma nin fɔ ne tɛna lafiya n kun bɛna balo nkalon kɔnɔ. a fɔ dɔ tɛ bi sa tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ yɔrɔ kelen o. nkalon kɔnɔ. ayi Mariam. tiɲɛ yɛrɛ la i ni ne tɛ se ka sigi kɛ ɲɔgɔn kan. ayi mun na e ko cogo di. i nana cogo min na taga ten i ka minɛnw. Mariam e fɛnɛ yan. awɔ. Mariam awɔ taa. e bɛ ka nin fɔ ne ma bi. ayi a ka ɲi taga. barisabula ne ye tiɲɛ min fɔ. i man ka ne ba lamaloya tan cogo in na tan o. e bɛ ne ba lamaloya cogo di tan. ɲɛnama cɛ la to. ka musokɔrɔba lamaloya i b'i lamaloya ka tila k'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ a bɛ taa min. mais ne bɛ ka deli k'o de la ne bɛ ka deli k'o de la ne bɛ ka deli k'o de la nɔ. janni i ka deli kɛ i kun man kan tɛ k'a fɔ o. e kun man kan tɛ k'a fɔ. e bɛ ka fɔ ne ma bi ko ne ka. awɔ t'i ka minɛnw ta i ka taa a ka ɲi ne bɛ ala ta. Namori sɛgɛn ye tiɲɛ mais ko caman dara ne ka kisɛ la a ka ɲi ne bɛ taa ne ka minɛnw to yen ne bɛ taa n bɛ segin ka taa Bamakɔ. n bɛ taa comme n ko ye n ka papiers di u kan ka légaliser n bɛ t'u minɛ olu kun ko n ka taa nɔfɛ bi Namori ne bɛ sira ɲini vraiment i ni ce i ye fɛn o fɛn kɛ n ye i ni ce mais ne tɛ se ka to a nin condition in kɔnɔ n bɛ taa Bamakɔ. ayi. Mariam. ayi mun kɛra. wuli an ka taa dɔgɔtɔrɔso. Mariam. wuli Mariam. Namori jɔ sa i jɔ. mun de bɛ yen. Mariam. Ni Gawusu gɛn a ma bɛn. ne ma kɛ kana dimi na Mariam i sabali sa wuli dɔɔni. wuli sa an ka taa mun ta ka taa. dɔɔni. e ka wuli dɔɔni sa wuli dɔɔni. duni an ka taa wuli sa wuli an ka taa mun ta wuli an ka taa. ne fari fagalen de seli ma nɔ bi dɛ. o ka di. walahi ne terimuso an ye denmisɛnniyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ an tilala ka université kɛ ɲɔgɔn fɛ n tɛna n dogo i la ka ne Gawusu bɛ yɔrɔ min na bi ko kɛra la bi ni ko y'a fɔ k'a bɛ ne sɔrɔ dugukolo sanfɛ ne tɛ da la yɔrɔ mun de y'a fina ko n ye muso furu. awɔ i tun y'o fɔ. Mariam ne sigilen min kɛra kɔsa in na ka taa an ka so ni i yɛrɛ ye a ka so indication di yan ne taara sɔrɔ ko soden kelen min tun bɛ n bolo ko san y'o so in bi ko so binna donc Mariam a balimamuso dɔ bɛ yen ko Bintu a taara yɛlɛma o de fɛ yen nɔ an ne taara an b'an ka sigi la yen nɔ ko dɔ de nana kɛ c'est à dire que Mariam balimamuso Bintu cɛ o de ye 200 di Mariam ma ko Mariam ko di ne Gawusu ma ko n ka so in jɔ an ka se ka sigi ka taa an ka so cogo min na ne bɛ bɔ min kalama ne buramuso n'o ye Mariam ninnu ba ye ale de filɛ ne ko wari in minɛ Mariam na ko Mariam kana foyi fɔ ne ɲɛna ko ni Namori ye ɲininkali kɛ k'a ka fɔ Namori ɲɛna ko ne ye wari in minɛ ko ne nana ni wari Bamakɔ e yɛrɛ b'o faamu cogo di. tiɲɛ yɛrɛ la faamuyali cogo t'o la dɛ. donc Mariam fana o la ka ne ye ne fana ko ne tɛ se ka n ka sigi kɛ nkalon kan n tɛ se ka n ka ɲɛnamaya kɛ nkalon kan cogo si la. tiɲɛ na a ma nɔgɔn. donc ne fana y'u lasigi ne jɔ lasigi de kɛ ka bɛɛ lasigi ka Namori fo ka barika da ka sɔrɔ ka yirala ka fɔ ko wari a ma se a se yɔrɔ la ne y'o min kɛ dɛ Namori dimina Namori ye musokɔrɔba in gɛn ka bɔ a ka so
maram fene flene ka horika kone ma laidu dafa ne ko laidu dare maka fo nte na fu fo mo ya ka bina to ani nyoje kone ale bamso debu ko ale bamso gela mede kama maram flene ki kanto kone kataka boy kan ne gela bo aso maram ne gela maram donon sa Mariam don isigi don sa donon isigi sa maram abeno maram sa maram namuri maram ne gausu gen koy mado sa numero fe dusu bora ko jugu ko kera dure dusu bora wala auto fe isabal sa maram isabal maram ne docteur lo ira bena isabal maram abe pasa gausu abe misa abe na sa gausu nem na jige ko fe ay isabal sa maram ibena mo black kashila isabal sa abe pasa ibe bota Mariam kaso maram mo ko ladamune amma jigne do me maram ni kuma fone yana biya non gasila de aketo manya e ibunda e suka aketo manya ibta sura adimina adusu chena mo on fini mo dimina kuma dola ibu kuma lo foka sura masi kono kwa nga agelara de me kata si fuka fone mane afuke de ka fone mo koni ka taka so amango fore donc ay ne ge aya amigi am agelara nga solution me sura la solution no ne ko na le do sunu do be fana ko e flana yoro la ta fo su ko feta voilà kare taro kare sabana fo pharmacie ba kare la sunu do be no donc comme le ne do mo wi mena tay no donc mena na papier wi re on a fini da madono be dara ko nyubla o fini sagi ko na fe donc mena tay de mo wu fe na kala to comme na tena fama nyogo ma yame inshallah voilà na tiki ma bashi fene na sur bisi ya numéro 7 fene kan comme téléphone tingulo donc voilà là on a tout nyogo na tout ni quoi ya fam donc ne ah est-ce que neni gausu na nyogo yble autorité sur staff la ko kuma da la madame au fina kuma su me ngotu ah ani gausu na nyogo abi nyogo sa agene mo fe dusu bora ko jugu maram dusu ten ko gausu gene ma deli kan nyogo nge gausu la dusu bora ko ne ti doni no ani ne ka bako akwa namuri e baro chete manana ko fe ejo numéro do be nguna ejo ngadi mai ka wele do numéro da gausu del la kan wele ni numéro ina ni numéro wele maram isabal sa dimne benka mahono ne me fen dimi ga gausu nyana ya abenya sa abenya ne be anga ne gausu abe kiliu si gausu na ya fa ne maram ma ko sa me rappel ke gi joban Magusa. Why? Comment t'appelles-tu? Ya famu. Allô? Allô? Oui, ça va. Ay téléphone tigi bora. Oui, Jonado. Ne Anita dogoni. Anita dogoni. Oui, ça va, basti alhamdulillah ya rabbi. Ano basti alhamdulillah, no itene dogoni. Kumi maram gausu de la maram wala numéro la. Voilà, maram le numéro jang ko nga wala ligue. Ay gausu mane abi. Amase folo. Ok, bien, merci. Maintenant, on a mis des gars, on a signé, on a bar voilà. C'est très très original. Ah oui, on a maintenant ma faina. Voilà, mais j'ai un coup de bout. Ni va faire de l'amour, l'amour va me revoir, l'amour. Avec de l'amour là. Voilà, effectivement. Donc, bye. Oui, merci. Quand même. Abi ala tale no tagama kungulu na folo ale rete ana ngulu rete fie ngunale na la sonama meta village la meta kuma ni musui pour ga obsega bento ko amna parce que maro ni mai kan yere dawla sa ya tunga ta kuma fe ya fa to mo ko ladamni ni mo ladamni ka ni fo adiya soro ko ni kera la toro dong ne beta kuma fe kana haklu wira nyona amsu damo nyon chala la ami nyon fam nyon kan mo ne re maram ka kuma ni ka ni mas amanya Mabbe mo tin ki furu. D'accord ni côté. Ni ka numéro dia. Donc ni i check ran na fin domina ni yere somna ki bela ta domina. Voilà, meilleur ne faut rien la doter. Bigi be kere ma ko bigi. OK. Amata. Le papier ta. Ba sebe. Abidjan ko so inshallah. Donc y cheli brati. Wanga nyuma ke don't il abandon.
Wanga Jumake, Jonti Lavando. Wanga Jumake, Jonti Lavando. Wanga Jumake, Jonti Lavando. Mesa biwa mesa sini, Jonti Lavando. Wanga Jija Jumana, Jonti Lavando. Mariam, alhamdulillah. Basite. To dotore la fon kala masaki ni raso. Alhamdulillah. Namori. Ema gawsu la saro alisa. Ne muso wole. Ma ga gawsu ma se alibi. Kama se? Amase. Tifo. Dengra ni. Muso de. Alhamdulillah. Chene jaran ko juguna. Ala ka den balu. Amina. Kana kanja. Ka bugado. Amina rabbi. Basite man. Ay basi foite. Ko muso désordre. Chene la chene sa ni ne to ma. Ege la ibon. Ay ma fone mora men dalo. Sajala bi. Tata kado ye.